Sunkalo fɛ mɔgɔ caman bɛ sɛgɛn, mɔgɔ caman fana ka bana kɔrɔ bɛ wuli. O kama nin video in na n bɛna fɛnba 15 min'o f'i ye. Kɛwale 15 min n'i hakili to a la, e bɛ sunkalo kɛ ka ban ka sɔrɔ bana min sɔrɔ, i ma degun sɔrɔ, ani fana hali bana kɔrɔ b'i la, o yɛrɛ fana tɛ wuli. O kama i ka video lajɛ fo ka taa fɔ a banna. An ka daminɛ. N ka foli b'i ye kosɛbɛ nin video lajɛli la. N'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ka n ka video lajɛ, ne tɔgɔ ye Usumani Yaya Ture, ne ye dɔgɔtɔrɔ ye ani fana mɔgɔ dege kɛnɛya sɔrɔ cogo ɲuman na. Yan nɔ n tɛ kuma foyi ka kɛnɛya kɔ, n bɛ kuma banaw kan ani ka banaw ɲɛfɔ mɔgɔw ye walasa mɔgɔw bɛ se ka min kɛ walasa u kisi bana jugu ma, walasa i bɛ se ka sijan sɔrɔ cogo min na. N'a sɔrɔ i ma abonné, i b'i abonné. I kulo notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati i y'a kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min b'a lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la. I ka dɔn k'a fɔ ni sunkalo sera dumuni kɛcogo bɛ yɛlɛma. Kɔrɔlen an bɛ dumuni kɛ cogo min na, dumuni kɛcogo tɛ kɛ o cogoya la tuguni. Kɔrɔlen i b'a sɔrɔ an degelen don min na kosɛbɛ ka dumuni kɛ tile kɔnɔ siɲɛ 2 walima siɲɛ 3. Nka ni sunkalo sera ka ban i b'a sɔrɔ dumuni tɛ kɛ siɲɛ 3 tuguni, wa i b'a sɔrɔ dumuni kɛli o bɛ yɛlɛma. Dumuni kɛli bɛ kɛ wagati kɔnɔ su dugutila fɛ ka na fajirida wagati la. O mana bɔ yen nɔ fo ka taa se tile binni wagati ma, o wagati i tɛ dumuni kɛ, i tɛ ji min. K'a sɔrɔ ni sunkalo dun tɛ i bɛ se ka dumuni kɛ wagati bɛɛ, i bɛ se ka ji min wagati bɛɛ. Dumuni ni ji bɛ tigɛ mɔgɔw la o wagati nin kɔnɔna na. N'o kɛra degun caman bɛ yen nɔ a bɛ se ka mɔgɔ caman sɔrɔ. A dɔw bɛ tɔɔrɔ, dɔw fana i b'a sɔrɔ ni bana b'u la u ka bana kɔrɔ bɛ wuli, walima i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ fana u ka bana tɔ bɛ juguya. Nka o bɛ sɔrɔ a caman na, a dɔw bɛ se ka sɔrɔ an yɛrɛ kɛwalew fɛ. O kama nin video in na n ko bɛna fɛnba 15 min'o f'i ye. Fɛnba 15 min n'i hakili to a la a b'i dɛmɛ kosɛbɛ walasa i kana degun foyi sɔrɔ sunkalo kɔnɔna na. I k'o dɔn fɛnba 15 min n'i y'o fɔ, o fɛnba fɔlɔ o ye min ye, i k'o dɔn o nafa ka bon kosɛbɛ, o ye suguri ye. I ka suguri dun. Suguri dunni a nafa ka bon kosɛbɛ. Mɔgɔ caman bolo k'a fɔ hali ma suguri dun k'i bɛ se ka sun don. I bɛ se ka sun don, nka i ka dɔn k'a fɔ n'i ye suguri dun o yɛrɛ de ŋaniyalen don, o yɛrɛ de ka ɲi kosɛbɛ hali diinɛ yɛrɛ kɔnɔna n'o ye silamɛya ye. Nka ni mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'i bɛ suguri fana don i ka dɔn k'a fɔ nafa caman de b'a la, barika caman de bɛ suguri dunni na. Ka d'a kan a bɛ kɛ sababu ye ka fanga d'i ma sun kɔnɔna na, a bɛ kɛ sababu ye walasa e kana degun sɔrɔ sun donni kɔnɔna na, tɔɔrɔ foyi e kana n'o sɔrɔ sun donni kɔnɔna na. A b'i dɛmɛ kosɛbɛ hali ka kɔngɔ fanga k'o dɔgɔya. I k'o dɔn o nafa ka bon kosɛbɛ. O ye fɔlɔ ye. Filanan, i ka dumuni kɛcogo i k'o dɔn suguri dun wagati. Ka d'a kan mɔgɔ caman bɛ yen nɔ n'a fɔra ko ka sun don, olu bolo dɔrɔn sun don wagati n'o ye suguri dun wagati ye k'i ka dumuni ba dun, i ka dumuni kɛ fo k'a dama tɛmɛ. N'i ye dumuni kɛ k'a dama tɛmɛ k'o de ka ɲi nɔ, i k'i fa fo ka taa fɔ i dɛsɛra wagati min na. Donc mɔgɔ caman bolo k'a fɔ ko n'i y'o kɛ k'o de kama ko sun t'i sɛgɛn, walima ko n'i y'o kɛ k'o la k'i bɛ sun bɛɛ kɛ ka ban, i bɛ tile bɛɛ kɛ ka ban sɔrɔ kɔngɔ b'i minɛ. K'a sɔrɔ o tɛ, i bɛ ka siran min ɲɛ dɛ, o yɛrɛ kɛ ka di k'i sɔrɔ kosɛbɛ. Ka d'a kan i ye dumuni dun cogo min na. A tɛ kɛ o cogoya la, kana f'i bɛ dumuni dun k'a dama tɛmɛ ko walasa ko kɔngɔ kana n'i minɛ. Hali n'i y'o kɛ kɔngɔ b'i minɛ, o de ka jugu kosɛbɛ. Donc a bɛ kɛ cogo min na i ka dumuni dun ka dan hakɛya la. N'i fara i ka dan o yɔrɔ la, kɔrɔlen i bɛ dumuni kɛ cogo min na i ka dumuni k'o cogoya la. N'i kɔnɔ fara dɔrɔn i ka wuli, o de ka ɲi nɔ. O de kan o de b'a to sun t'i sɛgɛn kosɛbɛ. A b'a to fana bana yɛrɛ fana i bɛ yɔrɔ ma janya ka b'o ma. Donc i hakili to o la kosɛbɛ, o nafa ka bon. A sabanan i k'o dɔn o fana nafa ka bon kosɛbɛ. I bɛ dumuni minnu dun i y'a kɛ dumuni ye dumuni minnu ka fɛgɛn. Awɔ, suguri dun wagati o nafa ka bon kosɛbɛ. Dumuni girimanba ninnu i k'i mabɔ olu la. Ka d'a kan o bɛ se ka kɛ sababu ye k'i sɛgɛn kosɛbɛ sun kɔnɔna na. A naaninan i bɛ jija fana a yira k'a fɔ ɲinikɛlaw ye min ye kosɛbɛ. I bɛ mɔgɔ min bɛ yen nɔ k'a fɔ i bɛ suguri dun ni naji ye. Naji kelen-kelen kɔni, naji mɔgɔw bɛ naji min dilan k'a min. Wala n'i b'o suguri dun n'i ka suguri kɛ o ye ka caya a ka gɛlɛn sun k'i sɛgɛn. Awɔ. N'i b'a naji fana dilan i bɛ nakɔla dumuni fɛnw caman k'a la. I n'a fɔ karɔti, i n'a fɔ yiriden caman nakɔla dumuni na minnu bɛ kɛ naw la ni na bɛ tobi, i k'olu fɛn bɛ yen nɔ k'a bɛ se ka kɛ na la, i k'a kɛ na la k'a dun, a nafa ka bon kosɛbɛ, a b'i dɛmɛ. Ani fana naji fana i bɛ se ka buru yɛrɛ fana k'a la n'o fana ka di ye. Ani fɛn caman bɛ yen nɔ, degun caman bɛ yen nɔ i bɛ se k'o sɔrɔ sun kɔnɔna na. Mɔgɔ k'i baara ye k'a fɔ i bɛ ka supu dun n'o ye naji ninnu ye suguri dun na, a b'i dɛmɛ kosɛbɛ, a bɛ se k'i kisi ka bɔ sun degun caman ma. Hali minɔgɔ a bɛ se k'o yɔrɔ ma janya i la kosɛbɛ, i k'o dɔn a nafa ka bon. A duurunan i k'i hakili to fɛnw na, fɛn o fɛn k'a fɔ k'o bɛ se k'i degun sun kɔnɔna na ni fɛn caman bɛ o la. Ka d'a kan sun kɔnɔna na mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ degun sɔrɔ, u bɛ minɔgɔ sɔrɔ, kɔngɔ b'u minɛ, ani fana u bɛ sɛgɛn sun kɔnɔna na. Donc ji bɛ bɔn u fari la. A caman bɛ sɔrɔ an yɛrɛ ka suguri dunta fɛ. Ka d'a kan i bɛ min dun suguri la i ka tile fana bɛ kɛ o cogoya de la.
donc o nafa ka bon kosɛbɛ. O kama n'i bɛ suguru dun fɛn caman caman bɛ yen nɔ i kan k'i hakili to o la i k'i mabɔ o la kosɛbɛ. O dɔ ye mun ye fɔlɔ kafe. Kafe bɛ fɛn o fɛn na k'i mabɔ o la. Kafe ninnu a bɛ se ka sɔrɔ fɛn caman na. A bɛ se ka sɔrɔ boisson na, a bɛ se ka sɔrɔ boisson énergétique ninnu na, ou énergie santé ninnu a bɛ se ka sɔrɔ o la. Hali boisson gazima dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ olu la. Ani fana fɛn caman caman bɛ yen nɔ i bɛ se ka sɔrɔ o la. Mais kafe bɛ fɛn o fɛn na i k'i mabɔ o la o nafa ka bon kosɛbɛ. Ani fana dumunifɛn o fɛn bɛ yen k'a fɔ k'a jalen don, dumunifɛnw jalen ninnu minnu bɛ yen i b'a fɔ tigɛ o tigɛ ni kuru walima biscuit ninnu i k'i mabɔ o la sugurdun wagati. Ani fana dumunifɛn fɛn n'a ba ma yɛlɛmalen don a dɔw bɛ se ka sɔrɔ pâtisserie la, a dɔw fana bɛ se ka sɔrɔ usine kɔnɔ dumuni minnu bɛ dilan n'u bɛ sɔrɔ boîte kɔnɔ u ba ma yɛlɛmalen i b'a sɔrɔ kɔgɔ ka ca dɔw la wala i b'a sɔrɔ sukaro ka ca dɔw la i b'i mabɔ o la ka d'a kan baarada olu dun ye sugurdun wagati na a bɛ kɛ sababu ye ka minɔgɔ fanga bonya i la kosɛbɛ ani fana sun kɔnɔna na a bɛ se ka kɔngɔ fanga bonya i la yɔrɔ kosɛbɛ. Donc n'o kɛra a b'i sɛgɛn sun kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ sababu ye hali ka bana kɔrɔ dɔw bɛ yen walima bana dɔw bɛ yen k'olu wuli la ka na ni degun caman ye i ka sun kɔnɔna na. Misala ni furudimi bɛ mɔgɔ min na donc maintenant a bɛ se ka kɛ sababu ye donc a bɛ se ka degun las'i ma donc dumuni dɔw bɛ yen n'a sɔrɔ tulu ka ca dumuni na donc olu bɛ se ka na ni degun ye furu yɔrɔ fanfɛla la. Ani fɛn caman caman bɛ yen nɔ i bɛ hakili to olu fana na. O bɔlen kɔfɛ la fana i k'i jija n'i bɛ dumuni fana kɛ n'i bɛ dumuni kɛ i ka dumuni dun ka a nugu i kana dumuni kɛ girin la i ka dumuni kɛ hakilisigi kɔnɔna na i ka suguru dun hakilisigi kɔnɔna na i ka wuli joona i ka suguru labɛn fɛrɛ ma i ka dun fɛrɛ ma ka sɔrɔ i ma kɛ girin la i bɛ dumuni dunni min kɛ k'a nugu ka na furu kɔnɔna na o bɛ furu dɛmɛ kosɛbɛ ka baara la nka n'i ye dumuni giriba ka girin k'a kɛ donc dumuni tɛ nugu ka ɲa dumuni bɛ jigin furu kɔnɔ a bɛ furu bila baara caman na a bɛ se ka sababu ka na ni kɔnɔfunu ye a bɛ se ka sababu ye ka furudimi yɛrɛ fana lawuli n'a sɔrɔ furudimi bɛ mɔgɔ min na. O kama ne bɛ dumuni kɛ i ka dumuni kɛ hakilisigi kɔnɔna na i kana dumuni kɛ girin na o nafa ka bon kosɛbɛ. A wɔɔrɔnan sun tigɛ wagati fana i k'i hakili to o la ka d'a kan sun tigɛ cogo fana o nafa ka bon kosɛbɛ. Sun tigɛlen kɔfɛ i bɛna su tɔ kɛ cogo min na sɔnni sugurdun wagati wɛrɛ cɛ i bɛ ko minnu k'o kɔnɔna na o nafa ka bon kosɛbɛ. O nafaba fɔlɔfɔlɔ ye min ye n'i bɛ sun tigɛ i k'i jija i k'a tigɛ tamaro la. Tamaro o nafa ka bon kosɛbɛ. Ɲinikɛla caman yira k'a fɔ tamaro den 3 ɲɔgɔnna i k'o dun o nafa ka bon ka d'a kan fibre caman bɛ tamaro la. N'i ye o dun o bɛ kɛ sababu ye ka dumuni yɛlɛmali ko nɔgɔya ka furu ka baara ko nɔgɔya bolo kosɛbɛ. I ka tamaro dun o kaɲi dɔ kosɛbɛ i ka sun tigɛ i k'a daminɛ o la. A 7nan i kɛlen ka sun tigɛ wagati min na tamaro dunnen kɔfɛ i kan ka hakili to min na i ka ji kalaman min. Fɛn kalaman dɔ i k'o ɲini k'o min o de kaɲi dɔ kosɛbɛ. I kana sun tigɛlen kɔfɛ ka jisuma fɔlɔ min. A tɛ komi i tɛ se k'a min i bɛ se k'a min nka i ka dɔn k'a fɔ n'i ye jisuma min a bɛ se ka na ni degun ye. A bɛ furu ka baara a b'a gɛlɛya a bolo kosɛbɛ ka d'a kan furu kɔnɔna mago bɛ température dɔw de la. O température nin o de kan ka kɛ sababu ye walasa dumuni bɛ yɛlɛma kosɛbɛ dumuni bɛ yɛlɛmali bɛ nɔgɔya kosɛbɛ a bɛ furu ka baara nɔgɔya a bolo nka ne ye jisuma min o bɛ kɛ sababu ye ni furu kɔnɔna o tɛna kala olu mago bɛ kalaya min na o tɛna o kalaya in sɔrɔ ka ɲɛ kosɛbɛ donc o la furu ka baara bɛ gɛlɛya a bolo nka i dun mana ji kalaman min i kɛlen ka waati jan kɛ ka sɔrɔ i ma dumuni kɛ a bɛ kɛ sababu ye ka furu ka baara ka nɔgɔya a bolo a kalaya mago bɛ kalaya min na k'o tɔ sinsin a bolo walasa a ka baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na dumuni yɛlɛmali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na walasa i kana degun foyi sɔrɔ. O kama n'i ye tamaro dunnen kɔfɛ i ka daminɛ ji kalaman na o de kanunen don kosɛbɛ kɛnɛya sira kan n'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ n'i tɛ fɛ ka degun foyi sɔrɔ suntigɛ kɔfɛ i k'i hakili to o la kosɛbɛ. O mana bɔ yen nɔ i bɛ se ka min wɛrɛ k'o kɔfɛ o ye ka dumuni wɛrɛw dun i bɛ se ka dumuni wɛrɛw dun dumuni min ka di i yɛrɛ ye i n'a fɔ mɔniw i n'a fɔ sɛriw i n'a fɔ fɛn caman caman n'a sɔrɔ minnu bɛ farafinna minnu bɛ tubabu la fana i bɛ se ka dumuni wɛrɛw dun nka i kɔni kana kɛ fɛn sumalen i kana kɛ fɛn sumalen cogo si la. Ka d'a kan caman bɛ yen nɔ ni sun tigɛra n'u ye fɛn kalaman min u bɛ tila o la dɔrɔn o bɛ se ka fɛn sumalen min o yɔrɔnin bɛɛ la i kana sɔn o ma cogo si. N'i ye ji kalaman min a kɛra kafe kalaman a kɛra lipton kalaman a kɛra fɛn o fɛn kalaman n'i y'o min i kan k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na fo ka heure 1 walima ka heure 2 sɔrɔ ka sɔrɔ ka fɛn sumalen min. Awɔ a kɛra fɛn sumalen sugu o sugu ye mais i kana sɔn cogo si ka fɛn kalaman min yɔrɔ bɛɛ la o yɔrɔ bɛɛ la ka fɛn sumalen fana min a kɛra dabilennin ye o a kɛra ɲamaku ye o a kɛra boisson sumalen o a kɛra fɛn fɛn ka sumalen don i ka n'o min yɔrɔ bɛɛ la i bɛ jɔ fo heure 1 walima heure 2 kɔfɛ ka sɔrɔ k'o min i b'a kɛ o cogoya de la. Nka n'i ma ɲɛ ko ji de ka di ye ko ji min de ka di ye n'i ye fɛn kalaman min o minen kɔfɛ i bɛ se ka ji normal i b'a fɔ ji min bɛ ta worobinɛ na walima kɔlɔn na i bɛ se k'olu dɔ seli i b'o min wala donc i b'a k'o cogoya la nka i kana kɛ ji kɔnɔ sumalen ye yɔrɔnin bɛɛ la. Mais n ye heure min fɔ n'olu tɛmɛra o kɔfɛ i bɛ se ka ji suma min basi foyi t'a la. Donc i hakili to o la kosɛbɛ o bɛ kɛ sababu ye k'i kisi bana caman ma kɔnɔdimi n'a ɲɔgɔnnaw walima ka i fari faga i kan ka kɛ i b'a fɔ banabagatɔ sun tigɛlen kɔfɛ hali k'i bali ka selu la k'i dɛsɛ a bɛ se k'i kisi o bɛɛ lajɛlen ma i hakili to o yɔrɔ la o nafa ka bon kosɛbɛ. A 8nan sun tigɛlen kɔfɛ fana
sɔnni sugu dun wagati cɛ i ka to ka ji min kosɛbɛ. Farisogo mago bɛ ji min na tile kɔnɔna na litiri 1 tila fo ka se litiri 2 ma i kan k'o sɔrɔ tile kɔnɔna na. E dun bɛ tile bɛɛ kɛ i tɛ ji min, o la ni sun tigɛra sɔnni sugu dun wagati cɛ i ka to ka ji min kuma ni kuma. Hali n'a sɔrɔ minɔgɔ t'i la kuma dɔ la i k'i tugu ka ji min, o de ka ɲi nɔ. O b'i dɛmɛ kosɛbɛ, a b'a to farisogo mago bɛ min na ji min na a ka se k'o sɔrɔ walasa basi foyi kana n'e sɔrɔ, walasa bana yɛrɛ fana kana na wulila bana kɔrɔ minnu b'i la walima kana ni degun wɛrɛ ye n'o ye déshydratation ye, walasa i kana n'olu si sɔrɔ i ka sun kɔnɔna na. Ka d'a kan n'i tɛ ji min a bɛ se ka kɛ ji bɛ dɔgɔya farisogo la, ni ji dun dɔgɔyara farisogo la ni jiko dɛsɛ y'i minɛ n'an b'o wele déshydratation tubabukan na, o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni degun ye i n'a fɔ kunkolodimiw, i n'a fɔ farifagaw, i n'a fɔ sɛgɛ banbaliw, a bɛ se ka na n'olu bɛɛ lajɛlen. Walasa ka kisi olu ma i k'i jija i ka to ka ji min kosɛbɛ. Ji hali n'i bɛ to ka min wagati ni wagati o nafa ka bon kosɛbɛ min bɛ se k'i kisi ninnu degun bɛɛ lajɛlen ma. A 9nan i k'i jija fana i ka to ka yiridenw dun walima nakɔla dumuni minnu fanba dilannen don ji la. An yɛrɛ bɛ wagati min na sisan nɔ funteni bɛ yen nɔ tile fana ka farin, donc n'o kɛra o bɛ se ka na ni degun ye. O la ni sun tigɛra sɔnni sugu dun wagati cɛ i bɛ to ka nakɔla dumuni minnu fanba dilannen don ji la, i n'a fɔ zɛrɛnw, i n'a fɔ melɔnw, i n'a fɔ kɔngɔw, donc olu bɛɛ dunni olu ka ɲi nɔ kosɛbɛ sufɛ sɔnni ka se sugu dun wagati ma. Ni sun tigɛra i bɛ se ka dun o la, walima hali n'a ka d'i yɛrɛ i bɛ se k'a dun suguri dunnen kɔnɔna na, suguri dun wagati i bɛ se k'a dun o fana basi foyi t'a la. Donc olu ye dumunifɛnw ye minnu b'i dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ walasa i kana degun sɔrɔ sun fana kɔnɔna na. A 10nan min nafa fana ka bon kosɛbɛ o ye farikolo ɲɛnajɛ ye. Caman b'a yira k'a fɔ ko farikolo ɲɛnajɛ ni sunkalo sera ka ban caman bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛli dabila, a ka ca kosɛbɛ. Nka a tɛ komi ko adamaden ko ni sunkalo k'i bɛ ka sun dun k'i tɛ se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ. I bɛ se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ, a ka ɲi kosɛbɛ, a ka ɲi i ka kɛnɛya ma, a bɛ se k'i yɔrɔma jan bɔ bana caman ma. Nka farikolo ɲɛnajɛ n'i b'a kɛ i kana kɛ tile kɔrɔ, tile ka farin wagati min na i kana kɛ cogo si la. I bɛ se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ wagati min na ni tile sumara. Wala wulafɛla n'a ɲɔgɔnna ninnu walima hali n'i tɛ se ka boliba ninnu kɛ ka farikolo ɲɛnajɛ damakojugu ninnu ka n'olu kɔni kɛ n b'o fɔ i ye, mais i bɛ se ka tagamajanw kɛ walima marathon i bɛ se k'olu kɛ, wala i bɛ se ka yɔrɔjanw tagama, olu bɛɛ ka ɲi farisogo ma. I kɔni sigilen kana to yɔrɔ kelen dɔrɔn ka i yɛrɛ tɛ foyi foyi kɛ o ma ɲi farisogo ma. I ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ o cogoya la ka sɔrɔ a ma kɛ ni jugumanbaw ye, o b'i dɛmɛ kosɛbɛ i ka sundon kɔnɔna na. A 11nan i kan k'i hakili to min na kosɛbɛ fana, kana fɔ k'i b'i sago bɛɛ kɛ sunkalo kɔnɔna na. Yɔrɔ dumuni caman bɛ yen nɔ o ka d'an ye ka dun, mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u diɲɛ dumuni ka ca, u bɛ fɛn caman caman dun min ma ɲi u ka kɛnɛya ma, i b'a fɔ n bɔra ka minnu fɔ ka tɛmɛ, donc olu caman bɛ yen nɔ, donc minnu bɛ dun kosɛbɛ an fɛ, olu bɛɛ dunni a ma ɲi nɔ an farisogo ma. Donc i ka i jija i k'a dɔn k'a fɔ dumunifɛn fɛn fɛn bɛ yen k'a fɔ u bɛ se ka degun lase i ma walima n ye minnu fɔ k'a fɔ i man k'olu dun cogo si sugu dun wagati la, olu dumunifɛn ninnu i b'i hakili to olu bɛɛ lajɛlen na, i kana olu dun hali n'a sɔrɔ a ka di e ye, nka i farisogo kama ani fana sun donni n'i bɛ fɛ ka sun min don o kama walasa kana n'i sɛgɛn, walasa kana na kɛ sababu ye ka degun lase i ma, i b'i mabɔ olu bɛɛ lajɛlen na, o nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ min bɛ se k'i kisi banaw ma, min bɛ se k'i kisi sunkalo degun fana ma. A 12nan i k'i jija sukaro i k'o dɔgɔ i ka dumuni na kosɛbɛ. A yira k'a fɔ n'i bɛ to ka sukaro caya dumuni na a bɛ kɛ sababu ye ka na ni minɔgɔ banbali la, ka na dimi nɔgɔ i la wagati bɛɛ a b'i sɛgɛn kosɛbɛ sun kɔnɔna na, ka d'a kan a bɛ kɛ sababu ye ka minɔgɔba k'o bila i la sun kɔnɔna na. Donc o kama i bɛ dumunifɛn minnu dun i ka sukaro dɔgɔya a la, i bɛ jimafɛn minnu min, caman na ni sun tigɛra minnu bɛ dabilenninw dilan walima ɲamaku dilan walima tomijiw dilan o bɛ caman na i bɛ o sukaro caya la. Caman bolo k'a fɔ ko i bɛ sukaro caya la ka d'a kan i ye tile bɛɛ kɛ i ma dumuni kɛ, i ma ji min, i ma sukaromafɛn dun ko farisogo mago bɛ sukoroba la, donc u bɛ sukoroba ta k'a k'a la, u bɛ sukoroba ta k'a k'a la ka sukoroba dun, donc n'o kɛra a bɛ se ka na ni degun ye. I b'a dun sun tigɛ wagati o, i b'a dun suguri wagati o, a kɛra fɛn o fɛn n'i bɛ sukaro dun k'a dama tɛmɛ a bɛ se k'i sɛgɛn kosɛbɛ i ka sun kɔnɔna na, o kama i ka sukaro i k'o bɛrɛbɛn. A 13nan i ka min dɔn kosɛbɛ o ye ka yiridenw ani nakɔkɔrɔla dumuniw i ka to k'olu dun kosɛbɛ. Yiridenw ka ca sun tigɛlen kɔfɛ i bɛ se ka fɛn caman caman dun i n'a fɔ nugurubaw, pomme, fraîchew, poireaux, ninnu bɛɛ ye fɛn min dunni ka ɲi kosɛbɛ. Nakɔla dumuni caman fana bɛ yen nɔ i n'a fɔ zɛrɛnw, i n'a fɔ papayew, i n'a fɔ ananaw, fɛn caman caman bɛ yen nɔ i bɛ se ka min dun. Hali avocat ninnu i bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen dun. I ka to ka nakɔla dumuni ninnu yiridenw minnu ka di i yɛrɛ ye kosɛbɛ i ka to k'olu dun kosɛbɛ, a nafa ka bon, ka d'a kan vitamine caman de b'o la, minéraux caman de b'o la. I ye tile bɛɛ kɛ i ma dumuni kɛ a ka ɲi kosɛbɛ i ka vitamine ma dumuni dun walasa farisogo mago kɛnɛya min na a mago bɛ vitamine minnu na farisogo ka se ka fanga sɔrɔ olu minnu bɛ se ka sababu ye k'o sinsin i ka olu dumuni kosɛbɛ. N'i bɛ yiriden dun a nakɔla dumuni a bɛ kɛ sababu ye k'i dɛmɛ i ka sunkalo kɔnɔna na, degun caman bɛ yen nɔ i t'o sɔrɔ.
awɔ i b'i hakili to o la kosɛbɛ a nafa ka bon o bɔlen kɔfɛ nɔ tan naaninan min fana ka ɲi nɔ kosɛbɛ an bɛ wagati min na sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la tile ka farin donc o kama i kana bɔ tile kɔrɔ i ka to yɔrɔ la suma bɛ yɔrɔ min na donc n'a fɔra tɛ bɔ tile kɔrɔ mɔgɔ min bɛ k'a fɔ ko baara ye tilekɔrɔ baara ye donc i b'a dɔn olu b'u yɛrɛ ɲininka olu kan ka mun de kɛ sisan nɔ donc e mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i ka baara ye tilekɔrɔ baara ye i k'i hakili to wagati la wagati min ni tile ka farin kosɛbɛ n'o ye ka daminɛ midi wagati fo ka se lansara tile wagati ma donc wagati nin na n'i bɛ se ka to suma kɔrɔ cogo min na i bɛ to suma kɔrɔ i b'i ka baaraw kɛ suma kɔrɔla la walima ga kɔrɔlaw la i b'i ka baara kɛ olu kɔrɔla la nka n'i ka ci min bɛ yen k'a fɔ a tɛ ɲɛ f'i ka bɔ tile kɔrɔ i bɛ fugulan dɔ ɲini i b'o don i kun na donc walasa dɔ bɛ se ka bɔ tile fanga la kunkoloso ma donc ani fana n'a sɔrɔ i ka baara min bɛ yen k'a fɔ i bɛ se k'olu kɛ suma kɔrɔla la i k'i jija i k'olu kɛ suma kɔrɔla la tilekɔrɔ bɔli i k'o nɛmɛ o wagati nin na kosɛbɛ walasa sun kana n'i sɛgɛn walasa i kana degun sɔrɔ i ka sun kɔnɔna na yɔrɔ sumalenw olu nafa ka bon kosɛbɛ o wagati in na a tan duurunan i bɛ se ka min kɛ o kɔfɛ n'a sɔrɔ ni mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ ko bana b'i la o bana t'i la o i k'i jija i ka kɔgɔ i k'o dɔgɔ i ka dumuni na kosɛbɛ awɔ mɔgɔ min bɛ k'a fɔ i bɛ kɔgɔ dun kosɛbɛ k'i bɛ kɔgɔ dama tɛmɛ i ka dumuni na i ka dɔn k'a fɔ a bɛ se ka sababu ye k'i sɛgɛn kosɛbɛ sun kɔnɔna na a b'i sɛgɛn sun kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye fana ka minɔgɔba k'o bila i la i ka kɔgɔ i k'o dɔgɔya o de nafa ka bon kosɛbɛ i ye dumunifɛn don a kɛra suntigɛ wagati a kɛra sogo dun wagati o sufɛ i bɛ dumunifɛn minnu dun i ka kɔgɔ i k'o dɔgɔya a la o nafa ka bon kosɛbɛ walasa i kana degun foyi sɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen fana k'a fɔ ko tension b'u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a fɔra o kana kɔgɔ dun dugula fɛ walima caman na a bɛ fɔ ko ni lansara sera fo ka dugu jɛ k'i kana kɔgɔ dun i kana mansin dun i kana nɔnɔ ninnu kɛ kɔgɔ b'olu la donc olu fana mɔgɔ min bɛ k'a fɔ e bɛ kɔgɔ a fɔ i kana kɔgɔ dun dugula fɛ donc caman bɛ yen nɔ ni sun tigɛra u bɛ t'u fa kɔgɔma dumuni na parce que k'olu ye tile bɛɛ kɛ k'a fɔ k'olu a fɔra k'olu kana kɔgɔ dun donc maintenant ni lansara kɔni sera a fɔra u kana kɔgɔ dun mais o bɛɛ la ni sun tigɛra u bɛ t'u ka kɔgɔ dun donc mɔgɔ min ka baara o ye caman na b'a ye musokɔrɔbaw la a b'a hakili to a la kosɛbɛ n'i ka dɔgɔtɔrɔ kana sun don o y'o bannen mais n'i ka dɔgɔtɔrɔ k'i bɛ se ka sun don k'a na sɔn tension b'i la donc n'a ko i kana kɔgɔ dun ni lansara sera fo ka dugu jɛ i hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ ni lansara sera fo ka dugu jɛ i kana kɔgɔ dun o t'a yira k'a fɔ ni sun tigɛra k'i bɛ kɔgɔ dun ni sun tigɛra o ye lansara kɔnɔna na fo ka dugu jɛ ni sun tigɛra donc i k'i jija i k'i mabɔ kɔgɔ ninnu na dugula min fɛ n'o ye sugu dun wagati n'a ko i k'a dun wagati i bɛ se ka dun wagati donc o kama i k'i ka dɔgɔtɔrɔ ɲininka ni tension mɔgɔ min na i bɛ se ka kɔgɔ dun cogo min na i bɛ se ka dun wagati min na a k'o fɔ i ye nka i b'i hakili to min na kosɛbɛ kosɛbɛ e kɔni i ka kɛra cogo o cogo n'a ko i ka kɔgɔ dun i kana kɔgɔ dun k'a dama tɛmɛ nin sunkalo in kɔnɔna na bana b'i la o bana t'i la i ka kɔgɔ i k'o dɔgɔya i ka dumuni kɛtaw la madi ye caman faamuya la voilà donc n'i ye nin bɛɛ lajɛlen faamuya i k'i hakili to a la kosɛbɛ a bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ donc n bɛ min fara o kan i k'a dɔn k'a fɔ ni sun n'i ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ n'i bɛna sogo dun wagati i tilalen sogo dun na i bɛ se ka nɔnɔ fana min nɔnɔ o nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ walasa e ka sun don k'a sɔrɔ minɔgɔ fana b'i sɛgɛn ka d'a kan fɛn caman bɛ nɔnɔ na minnu bɛ se k'i dɛmɛ sunkalo kɔnɔna na donc n b'a dɔn nin video diyara i n'a sɔrɔ a diyara i k'a fɔ i ye kunnafoniya caman sɔrɔ sunkalo kan walasa i ka kisi banaw ma donc ko i ye kunnafoniya nafama sɔrɔ la i k'o fɔ n ye commentaire kɔnɔna na i ka j'aime ta ni video in diyara i ye i k'i abonné n'a sɔrɔ i ma abonné i ka cloche notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati kɛ mɔgɔ fɔlɔ min b'a lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la i k'a dɔn k'a fɔ samedi o samedi n bɛ video kura kɛ walasa ka kunnafoniya ɲuman d'i ma kɛnɛya kan i k'a dɔn fana k'a fɔ fo ka taa fɔ sunkalo banna n ka video o video bɛ kɛ n bɛna bɛɛ kɛ sunkalo kibaruyaw dɔrɔn de kan sunkalo kunnafoniyaw walasa i bɛ se ka fɛn caman faamuya sunkalo ko kan walasa i bɛ se ka kisi bana jugu ma walasa i bɛ se ka kisi banaw ma bana minnu bɛ se k'i sɔrɔ sun kɔnɔna na donc walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ fo ka taa fɔ sunkalo banna foyi kana n'e sɔrɔ o la ni sunkalo banna sisan an bɛna an ka banaw yɛrɛ an bɛn'olu ta a dakɔrɔ la i b'a fɔ kɔrɔla an b'a kɛ cogo min na donc o kama i ka partager mɔgɔ caman ma i k'an bɛn o la samedi wɛrɛ